foli kɛ an tin don ɲɔgɔn na an b'an yɛrɛ tin don ɲɔgɔn na an bɛ foli kɛ an bɛ hakililaw falen an bɛ foli kɛ an bɛ se ka ladiliw kɛ ɲɔgɔn ye bari kumakan kɔnɔ ladili b'a la mais an bɛ foli kɛ an bɛ jamana kanu n'o an bɛɛ bɛ o mun kama bari an fɛn bɛ yen an bɛɛ bɛ baara kɛ jamana ka cakɛda dɔ de la donc jamana kanu ani an bɛ baara minnu na o kanu an bɛ ɲɔgɔn ye an b'o siraw don ɲɔgɔn kɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ donc an bɛ foli ninnu bila o kɔnɔna na fɛn min don fɛn ɲuman don an b'a ɲini mɔgɔ fɛ mɔgɔ bɛna an kɔfɛ o mɔgɔ minnu nana ɲɛfɛ an kɔfɛ olu y'a kɛ ka ɲɛ mɔgɔ minnu nana an ɲɛ olu y'a kɛ ka ɲɛ minnu bɛna an kɔfɛ fana an b'a f'u ye u ka nin fɛn to a nɔ na bari fɛn ɲuman don bari a y'a permettre kati cercle kɔnɔ kati préfet a n'a ka baarakɛɲɔgɔnw ka kɛ du kelen an bɛɛ kɛ du kelen c'est pourquoi gɛlɛya tɛ yen kati mara la n'i ye kati ye n'a tɔgɔ fɔra yɔrɔ jan i bɛ jɔrɔ mais n'i nana i b'a ye k'a fɔ bɛn ani karama o de bɛ kati foyi m'o kɛ nin kɛnɛ fasuguw kɔ donc an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛnɛ ɲɔgɔnna caman jira an na k'a to halisa an bɛ baara min na n'o ye jamana ka baara ye ala k'a ta fanga d'an ma an bɛ gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ jamana kɔnɔ an bɛ ala deli ala ka gɛlɛya ninnu ala k'a ta ka bɔ an ka jamana kan donc déjà kati an nisɔndiyalen don k'a fɔ gɛlɛya ninnu c'est vrai a bɛ mali kɔnɔ a bɛ maliyɛn bɛɛ tɔɔrɔ mais kati particulièrement gɛlɛya t'anw kan kosɛbɛ kosɛbɛ mais n'a fɔra gɛlɛya bɛ mali fan o fan a kan ka maliyɛn bɛɛ tɔɔrɔ donc an bɛ dugawu kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye minnu bɛ o cɛsiri la ala k'u dɛmɛ an ka dɛmɛ b'u ye bi an ka dɛmɛ b'u ye sini an b'a ɲini ala fɛ fana fɛ u baaraw na ala k'a ta fanga d'u ma ala ka jamana suma an ma camancɛ fanga mun na ala ka labanko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma pour que fanga kuraw min na o kana sɔrɔ maliyɛn bɛɛ lafiyalen don an b'o ɲini ala fɛ donc an b'aw yɛrɛ fo an b'aw wale ɲuman dɔn k'a fɔ a bɛ baara mun na baara mun don a b'an nisɔndiya an nisɔndiyalen don déjà mais an b'a ɲini aw fɛ halisa a ka dɔ fara a ka secteur d'activité bɛɛ la a ka dɔ fara a kan pour que halisa kati k'a bɛ se ka kunnafoni cogo min na kati tagaɲɛ bɛ se ka sabati cogo min na an b'ala deli o de la n'ala sɔnna an ka équipe dafara an bɛna organiser ni addition an bɛ an labɛn pour que aw fana bɛ se ka organiser cogo min a k'anw dɛmɛ an ka baara kɔnɔ parce que n'i y'a mɛn ɲɛtaga faamuyali information de don communication de don tant que o tɛ foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛn diɲɛ fɛn o fɛn b'a kɛ ko kunnafoni ɲuman ka di mɔgɔw ma o kunnafoni ɲuman aw de bɛ se k'o di mɔgɔw ma donc an b'aw fo an b'aw wale ɲuman dɔn an b'an jija kunnafoni di fana fɛn ɲini tɛ n'i ye fɛn ɲini bila i da kɔrɔ dɔrɔn i tɛ kunnafoni ɲuman di fɛn ɲini tɛ an b'a ɲini aw fɛ fɛn min b'aw fɛ a fɛn o fɛn fɛ an tɛ a fɔ a ye moyen b'an bolo k'aw bɛɛ sago kɛ mais fɛn min b'aw fɛ n'an bɛ se k'a kɛ a ka baara ka nɔgɔya a b'a kɛ sɛbɛn a b'a d'a ma an bɛ se k'aw dɛmɛ cogo an b'aw dɛmɛ ten pour que kati kunnafoni dilaw o ni tɔw fana kana kɛ kelen kunnafoni min b'a sɔrɔ ka kɛ kunnafoni ɲuman ye ka kɛ kunnafoni sanuyalen ye pour que an ka population bɛ se ka a nafa sɔrɔ cogo min na ka anw dɛmɛ an ka baara kɔnɔ pour que kati ka se ka basigi halisa an b'o de ɲini aw fɛ. Merci.